Ambe sibiri labi utukalo kilita ani wolonfila samba fila ni mugan naani aw minnu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni kunungo juma ye utukalo kilita ani wɔɔrɔ samba fila ani mugan ani naani fɛn min ye concours d'entrée à la fonction publique ni o kɔni ye fonction publique o concours kɔni jaabi bɔra ka bin ka sanga ni kunungo juma utukalo kilita ani wɔɔrɔ samba fila ani mugan naani sɔgɔmada yan fanfɛla olu kɔni ye maa ba kelen kɛmɛ naani ani bi seegin ani kɔnɔntɔn olu de y'u sen ni ɲɔgɔndan in kɔni na jaabiw bɔlen kɔfɛ a yirala maa ba kelen kɛmɛ naani tan ani wolonfila olu de kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ fonction publique concours kɔni sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ jaabi olu kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka sanga ni maa dɔw ka ɲɛfɔli minnu yɛrɛ kɔni pasira concours in kɔnɔna u y'u ka nisɔndiya kɔni yira maa dɔw fana bɛ minnu kɔni ma se ka garizɛgɛ sɔrɔ ka pasi nka u ka kumaw kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla anw kɔni tɔgɔma ye maa kɔni talenw na nka an bɛ se ka a seereya k'a fɔ ko a fɔra cogo min na k'a bɛna kɛ ten wa a kɛra o cogoya kelen na ka d'a kan u bɛ se k'a seereya k'a fɔ ko namara foyi ma dɔn nin ko in na wa yuruguyurugu fosi ma kɛ a ko kɔnɔna la. Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali ni o ye APCAM ye fo ka taa se Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton ni o ye CSCPC o kɔni président ni o a ɲɛma ye Bakari Togola walima a ɲɛmakɔrɔ Bakari Togola a yirala k'a fɔ tɛnɛn don utukalo tile tan ani kɔnɔntɔn na tan saba fila ani mugan naani ni o bɛna bɛn tɛnɛn ma Bakari Togola ale kɔni bɛna bila an ka jamana kiritigilamaw kɔni ɲɛma fo ka taa se ani a nɔfɛma tan bɔɲanko u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bila kiritigilamaw ɲɛ kan ka d'a kan u kɔni kun ɲangira ka d'a kan k'a yirala k'a fɔ ko u kɔni magala foroba nafolo la min kɔni na yirala k'a fɔ ko u kɔni magala foroba nafolo la o kɔni ɲangiliw de bɛ u kan tɛnɛn don ni Ala ma basi kɛ Bakari Togola olu kɔni bɛna u yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kiritigilama olu ɲɛ kan. A kɛra bi sibiri utukalo tile tan ani wolonfila sanba fila ani mugan ani naani sɔgɔmada wagati fɛ nɛgɛ kanɲɛ wolonfila tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga bisaba kɔni ye centre Awa Keta o kɔnɔna la muso jɛkulu min ni a bɛ fɔ o ma ko l'union des femmes des communications culturelles pour la paix o Mali ni o ye UFCPM ye olu kɔni ye jelidi dɔ kɛ u kɔni ye jeli di an ka jamana fintigilakaw olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni bɛ bana kɛlɛdaga olu kɔnɔna ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ. Bi sibiri utukalo tile tan ani wolonfila sanba fila ani mugan ani naani Fifu commune kɔnɔna la ni ale bɛ Kajolo cercle kɔnɔna la Sikaso marabolo kɔni o kɔnɔna la ka sanga ni bi donya kɔni ye fɛn min ye campagne de reboisement dans la région de Sikaso o ta ko 30nan baara olu bɛna nun don ni o kɔni ye a 30e édition o kɔni campagne o baaraw bɛna daminɛ bi ka sanga ni utukalo tile tan ani duuru tɛmɛnen ye ni o kɔni bɛnna Alamusa ma sanba fila ani mugan ani naani ka dɔw k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kɛra min kɔni ye kalo saba ɲɔgɔn ye dɔ ye Sikaso kɔ olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni ka dɔw k'a fɔ u ka ɲinan kɔni baaraw boloda cogo ye i ka dɔn k'a fɔ o de kama ɲinan kɔni u bɛna yirituru kɔni kɛ hectare 6 bɔɲanko de kɔnɔna min kɔni bɛna kɛ 100 sara la 90 bɔɲanko. Kɛra Alamisa don utukalo tile tan ani duuru sanba fila ani mugan ani naani Tile marabolo kɔnɔna la Dunkun Bobo ni ale kɔni bɛ Bajangara kɔni marabolo kɔnɔna la maa marifatigi bunatigɛbali dɔ kɔni jigira ni dugu kɔni kɔnɔna la ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye u ye a yira k'a fɔ ko tuma min na u kɔni jigila muso kɔni kun bɔra ka taa foro la sɛnɛw kɔnɔna u kɔni ye u kɛ o muso olu kan ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ ci kosɛbɛ dugu maakɔrɔba dɔ kɔni ni o ye a sijɛ dɔ kɔni ye u ye o yɛrɛ kɔni faga u taara n'u ka bagankulu kɔni ye wa u tagara ni u ka bagankulu dɔw kɔni ye wa ka sanga ni o ɲɛfɔli kelen kɔni a yirala ka fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan maaw kɔni bɛ ka ban ka taa u ka foro kɔni kɔnɔna la Bajangara marabolo kɔnɔna la ka a sabu kɔni kɛ ni lakanabaliya ko ɲɛw ye. Kabini dɔgɔkun tɛmɛnen in na Alfalikana o quartier kɔnɔna la ni ale kɔni bɛ an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo région kɔnɔna la sanji kɔni bɛ ka suru olu fɛ yen cogo min na a bɛ ka suru tentɔ min na a yɛrɛ bɛ ka bonya kosɛbɛ o de kama ka sanga ni utukalo tile tan ani duuru tɛmɛnen ye Alamusa don sanba dɔ kɔni nana min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka a tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni juguya o kɛra sababu ye ka so 7 ka olu kɔni bɔ ka bin ni sanji kɔni kɛra olu binni sababu ye. O kama ni yɔrɔ marabolo ma fo ka taga se maa minnu kɔni kɛra nin ko in kasaratɔ olu kɔni ye u bɛ ka wele kɔni bila walasa ka se ka sababu kɛ jiw olu kɔni bɛ se ka u taga sira sɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka kisi ni ɲɔgɔn na ko olu ma cogo min.
utukalo tile 16 san 2024 Somaso Somago fo ka taa se Tuna Fani ani bila olu commune kɔnɔna olu ma minnu kɔni kɛra kasaratɔw ye ka saga ni saji kɔni ka cɛni olu kɔni ye dɛmɛ kɔni tara ka ɲɛsin olu ma ni o bɛ tali kɛ balo fɛnw na ni o ye malo tulu fo ka taa se ani farlafini dontaw kɔni ma ni dɛmɛ kɔni bɔra ka ka fɔ association des ressortissants du cercle de Bla a Bamako olu ma o de yɔrɔ ni o ye Bla kɔni cercle ma minnu kɔni sigilen no Bamako olu ka jɛkulu o wa i ka dɔn ka fɔ ni balo dilen kɔfɛ u seginna tuguni ka fura olu fana kɔni di ka dɔn ka fɔ lapitaniso ma o kɔfɛ u ye ka dɔn ka fɔ sefa wari miliyɔn 2 fana di ka da o kɔni kan kasangani kunungo utukalo tile 16 san 2024 an ka jamana ministre de la santé et du développement social médecin colonel Assane Badialo Touré ale kɔni y'a ka kabini maa dɔ olu kɔni honore min kɔni kɛra ni médaille di kɔni ye u ma o kɔni bɛ tali kɛ a ka kabini kɔnɔ maa dɔ kɔnɔna a ka seereyaw la a y'a yira k'a fɔ u kɔni wililen don ka jɔ kosɛbɛ wa baara fosi ma di u ma ko u ma min kɔni don u sɛbɛla k'a kɛ kɛcogo ɲuman de kɔni na o de kama kunungo a kɔni ye médaille de mérite ta ka di olu ma a ka kuma kɔnɔna la tilala k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu kɔni ma ni médaille kɔni sɔrɔ u ka bila u kunna wa u ka u ɲɛ da i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ye médaille sɔrɔ k'u ka baara kɛ u sɛbɛla ka d'a kan u fana tɔgɔlata bɛ na don na an ka jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara ale kɔni bɔra ka ja dɔ bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla ni o ye a ka page Facebook kɔni ye ka sanga ni kunungo juma don ututal kalo tile 16 kɔni ye kuma min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ sɔn wa ale kɔni bɛ a ɲangi ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ Ukraine jamana kɔni kɛlen kɔfɛ ka a sen walima a nɔ kɔni yelen ka dɔn k'a fɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw bɛ ka binkani wale min ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔrɔya fanfɛla kɔni ma wa o kɔfɛ ko ale bɛ a ɲangi fana u kɛlen kɔni kɛ a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛma olu kɔni na u ka u jɔyɔrɔ kɔni ta i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔkan dɛmɛkɛla olu kɔni na kasangani alamsadon tɛmɛnen ye utukalo tile 15 san 2024 Jalasagu dugu kɔnɔna la ni ale bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna la kasangani an ka jamana fintigilakaw kɔni ka patrouille dɔ kɔni ye u kɔni taara bi karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ka embuscade dɔ kɔni kɔnɔna la minnu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ Katiba Masina olu kɔni ka wolodi ɲɔgɔn dɔw kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u karila ɲɔgɔn na wa kɛlɛw kɔni ganna kosɛbɛ nka kasangani an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni ye u kɔni ye taa tugu karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔnɔna minnu yɛrɛ kɔnɔna u bolila ka sɔgɔsɔgɔ walasa ka se ka an ka jamana fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a policilakaw ka u fo ka u waleɲuman dɔn u ka baara ɲuman kɔnɔna an ka jamana faaba kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ u ka wulikajɔw la ka se ka taa kɔni da binkani wale tigilamaw ani ka dɔn ka fɔ ŋanamu-ŋanamukɛla olu kɔni na o de kama an ka jamana directeur général de la police nationale ale kɔni ye wulikajɔ kɛ min kɛra tarata don utukalo tile 13 san 2024 ka an ka jamana commissariat de sécurité kɛrɛnkɛrɛnna Bamako faaba kɔni kɔnɔna la ka u bɛɛ lajɛlen kɔni fo ka u waleɲuman dɔn k'a k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan directeur régional adjoint de la police nationale de Bamako o fana kun bɛ a kɛnɛ kan hakililajigila wagati laban ninnu kɔnɔna an ka jamana polisila ka u kɔni wulikajɔ caman kɔni kɛ min yɛrɛ kɔnɔna u ye ta kɔni da i ka dɔn k'a fɔ binkani wale tigilamɔgɔ caman kan ani ŋanamu-ŋanamukɛla caman kan a kɛra mɛkalo tɛmɛnen na an kɔrɔ san 2024 Lafiyabugu ka olu kɔni fɛ yen nɔ muso dɔ ale ka denbaya la kuma min na sibiridonya dɔ fɛ ni o ye samididonya dɔ ye ale kɔni ni a ka denbaya bɔra u solila ka taa u ka foro la yɔrɔ min na u kɔni tilela yen nɔ n'u nana so fɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 wagati olu kɔni na kuma min na u segila ka na so u nana sɔrɔ gardien kɔni tɛ yen nɔ so dɔw da dɔw yɛlɛlen don da dɔw olu tugulen don nka u ma siga foyi la ka d'a kan u donna gardien ka so kɔnɔ u taara sɔrɔ u ka minɛn olu kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ u bolola minɛn olu kɔni na o kama u ye u wele ka sɛgɛ nka u ma u sɔrɔ u ja wililen kɔni tora nka u ma siga k'a fɔ ko basiba kɔni bɛ yen nɔ fo ka taa se o dugusajɛ karidon ma wuladafɛla wagatiw kɔni na muso hakili kɔni nana jigin a ka wari bila yɔrɔ la min na a bolila ka taa o yɔrɔ lajɛ a taala sɔrɔ a ka sefa wari miliyɔn 8 ani a kunkan fɛn olu de kɔni taara ni maa ninnu kɔni fɛ u bolila ka taga ni o ye ka d'a kan kabini sibiri u ye wari ninnu ta wagati min na u bolila ka u kun da Laginɛ place kɔni kan yɔrɔ min na u taara ka taa mobili yɛrɛ kɔni lu ye syndicat ye a yira k'a fɔ ko mobili tɛ se ka wuli fo mobili ka fa u ko ayi olu pereselen don ka d'a kan u bɛ ka taa Laginɛ u masurunyamɔgɔ dɔ banna u bɛ fɛ ka se o janaja kɛnɛ kan joona o la u kɔni ye mobili lu ye ka u kun da Laginɛ kɔnɔ kiri kan ka taa ni muso ka miliyɔn 8 ani a kunkan fɛn kɔni
gardien kelen ale de tɔgɔ ko Dawuda Konte, filanan u bɛ ale fana wele ko Jalo. Kabini o wagati kana se sisan ma wulikajɔw kɔni kɛra, fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛla walasa ka se ka ni makofɔlen ninnu kɔni ye cogo min na, nka jaabi kɔni ma sɔrɔ. O kama ka se ka hakililajigi kɛ ka maaw kɔni wele, mɔgɔ mana kɛ ni maa fila kɔni dɔnfɛn walima i mana kɛ u lasɔrɔ cogo dɔ dɔnfɛn ye, i ka se k'o yira cogoya min na walasa muso kɔni garisɛgɛ bɛ se ka don a ka nafolo la cogoya min na. Kasangani arabadon tɛmɛnen utukalo tile 14 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw la Buwani ale kɔni ye jago kɛla kuma min na a kɔni bɛ ka bɔ Kolokani sugu kɔnɔna ka i kunda a ka so kɔni kan ni o ye Gezana kɔni dugu ye. I ka dɔn ka fɔ kuma min na a bɛ i ka dɔn ka fɔ dugu kɔnɔna la kungo kɔnɔna o yɛrɛ kɔnɔna maa marifatigi dɔ nani i jɔ a kɔni ye min kɔni ye marifa cici a la, marifa kɔni ma se ka a faga nka kisɛ kɔni ye a sɔrɔ a bolo o ni a woro olu kɔni na. Kuma min na Buwani o ye kɔni ye commerçant ye a ka kulekan ani marifa cikan kɔni ye a to maaw kɔni sɔmina ni u bolila kana Buwa kɔni yɔrɔ la walasa kana a dɛmɛ. O kɛla yɔrɔ min na kɔni fɛn min ka dɔn ka fɔ binganikɛla kɔni ye boli daminɛ nka kuma min na maaw kɔni jɛra ka a kɔni bon dɔw tugura a kɔ. Gabakuru dɔ kɔni ye a sɔrɔ a kunkolo la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni u sera ka kɔn ka tɛgɛ kɔni da kan. O wagati kelen la polisilakaw ka olu t'u ka patrouille kɔni kɔnɔna la u kɔni sera kana ka tɛgɛ da cɛ in kɔni na. Ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ a yira ka fɔ k'ale tɔgɔ de ye Madi. A si bɛ san 21 na wa a ka baara de kɔni ye masɔnya ye ni a yɛrɛ kɔni bɛ si ka dɔn ka fɔ so dɔ de kɔnɔna la ni o ye solabanbali dɔ kɔni ye quartier min a bɛ fɔ ale ma million ki Kolokani dugu kɔnɔna la. Kasangani alamisa ye utukalo tile 15 san 2024 perquisition kɛlen kɔfɛ ni o ye sɛgɛsɛgɛliw ye a yɛrɛ kɔni siyɔrɔ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kɛra commissaire divisionnaire Mahamadou Traoré ale ni a ka cɛdenw kɔni fɛ u taara i ka dɔn ka fɔ ni ma kofɔlen kɔni siyɔrɔ la min yɛrɛ kɔnɔna u bɔra fɛn caman de kɔni kan min bɛ mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ ni o bɛ tali kɛ adamaden kɔni fari fan dɔw la ni o ye adamaden pièces kɔni fo ka taa se boliw ani ka dɔn ka fɔ tangamafɛn caman ani ka dɔn ka fɔ moto 3 ni o kɔni bɛ tali kɛ sanili 2 ani jakarta 1 fo ka taa se fusil 4 ani ka dɔn ka fɔ pistolet de fabrication artisanale o 2 o kɔni ma wa o kɔfɛ fo ka taa se munition o cartouche caman kɔni ma sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ a yirala ka fɔ ko ni ma ko fɔlen ale kɔni tun bɛ Bajangara dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna a tun bɛ baara kɛ ni ka dɔn ka fɔ force autodéfensive ma dɔw kɔni ye o de bɛ a yira ka fɔ a ye ni marimafɛn caman kɔni sɔrɔ wa a ye u labara cogo fana kalan o de kɔni sen fɛ. A ye a yira ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko fɛn min ka dɔn ka fɔ boli ani ka dɔn ka fɔ tanganafɛn ninnu ko olu de kɔni bɛ ale kisi min b'a to kisɛ tɛ a don wa min bɛ kɛ dibilan kɔni ani mɔgɔ o ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in kɔni dabaliban ko ni wagati in na a kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan an b'a fɔ ala k'an kisi ni maa masiba maa ninnu kɔni tɔɔrɔ u ma. Sɔgɔmada in na ni kunnafoniya kɔni bɔra ka bin Yorosokaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ Yoroso commissariat de police olu ka mobili ko o kɔni yɛlɛ i ka dɔn ka fɔ mugujugu dɔ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kɛra Yoroso ani Bura o kɔni de ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Kɔnpol Lamini Sanogo ale kɔni kɛra i ka dɔn ka fɔ victime ye nin ko in kɔni na nka ɲɛfɔliw la a yirala ka fɔ ko siranya kɔni ka bon ni masiba kɔni ye ka d'a kan mɔgɔ ma bɔnɛ ani la an bɛ wagati min na i ko sisan Kɔnpol Lamini Sanogo a yɛrɛ kɔni bɛ lapitaniso la walasa ka se ka kɛnɛya kɔni fɛɛrɛ olu ta cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso ni wagati na Rasmane Ouedraogo ni bɛɛ bɛ ale dɔn ni Laji Kikideni Laji ni ɲɔgɔlɔnbolaba don seko ni dɔnko tigilamɔgɔba don Kasangani Tikendia Fakoli ale kɔni kelen kɔfɛ k'a ka dɔnkili bɔ dɔnkili min kɔnɔna la a bɛ kuma AES jamana kɔni kan kosɛbɛ ni kuma togo dɔw ye minnu kɔni ma kanu kosɛbɛ ni min yɛrɛ kɛra mɔgɔ dusu tiɲɛ kuma ni mɔgɔ jigilatigɛ kumaw kɔni ye a yɛrɛ kɔni ka waleya o la o de kama Rasmane Ouedraogo ale kɔni bɔra a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la il a scié la branche de l'hospitalité que le Mali lui a offerte. Il a déféqué sur l'amitié qu'il partageait avec le Burkina. Aya yira ka kuma kɔnɔna la il a scié la branche de l'hospitalité que le Mali lui a offerte ko o de kɔni ye Mali ye jatigiya min kɔni yira a la a kɔni ma o sira kɔni bato wa o kɔfɛ il a déféqué sur l'amitié qu'il partageait avec le Burkina Faso wa ko o kɔfɛ Burkina Faso jamana teriya min kɔni kun bɛ ani o ni ɲɔgɔn cɛ wa a ye dankari o fɛnɛ la il a méprisé l'affection que lui témoigne le peuple nigérien wa o kɔfɛ Niger jamana fana kun bɛ ka kanuɲɔgɔnya min yira a la wa a ma o fɛnɛ bonya. Retourne d'où tu es venu. La prime de la trahison t'attend sous l'œil inquisiteur de l'histoire. Ko a ka segin ka taa a bɔyɔrɔ la a bɔra yɔrɔ min na a ka taa yen nɔ ko a ye janfa min kɔni kɛ a ka taa o sara kɔni minɛ o yɔrɔ o kɔni na.
akilla jigina Rastaman ni o rasta donc de la tiken jafa koli ale kon be mali kon la be jam wati jambo aka mali sigi o masro do wala kuma mina Côte d'Ivoire ayira la ka foko marobi ako ka afaka mi yere kon sinfe abula tournado la aye ikunda mali ka shenkele tuma mina adona malla mali yonye jatigi ayira la mali yonye ayira la ibori kaso inani kaso asigira o wati de la malla foka se bimanga ayini kuma kon fomi ayi mo chaman jigila tike akakola ore kama rasmani wedra ago oko ama akasi gata aborola abolora mina akata aka jamfa tono soro ina mai kafo abora yinno ikado kafo kungelande la akasi gata aweta oko kelen soro arenya yinno Kasum Koulibaly ale koni Burkina force de défense ministry koni kasangani ale ka kuma daw ye kuna fundila olu koni nyama ay ayira ka fo Burkina Faso jamana ani Russie jamana olu koni me ka nyoko famun kosobe wa okama ay ayira ka kuma konna la ko farafina jamana koni kanka ukala kana ko osabati u yereye kada ka mo koshite se ka ke kanye kateme u yere koni ka wa ay ayira ka kuma konna la ko Burkina be olu koni na nyani ni afola ko Russie jamana de kana inindi ikalo ka fo Burkina be olu kama aleka kuma wa ani aka famyala wa ayi ayira ka kuma konna la ko olu koni naso Russie jamana koni mina de memi koni ndi umani obetali ke keleke mina oni anyogona werela ko u koni be son o ma wa u hon be wole nyuma don koni keni o koni wale ya nunu o keli kasangani konongo utukalo klita ani duri jumado samba fla ani muganani ameto Burkina Faso alibi kasangani san koni na wakati uye san jukoro Burkina fintila ka ukoni wili ka jo koni nge mi yere krasa uye kalo kala dina tigla mogo chaman koni ka keleke minon koni mine ubolo ka ukoni bolo langolo koni to ukoni kuna foni ya dire kalo ka fukunungo Burkina Faso koni kuna fondila olu koni fe meta Cameroun ko ulu koni feno variole bana ayirala ka fo Cameroun mo duru de koni ayirala ka fo ka asebentia ko variole bana koni be o mo duru koni na wa o ko fe Cameroun ministry mieshino akene ya koma ay ayira ka fo ko o maduru nun koni inchela mafla koni tanyala ka asabu koni kenini bana chejuwinyi Ameta Sénégal ka olu koni fino fusée Falcon nefuni o konbe spasa xi konina kasangani olu koni ka mission ni abe fomi ma mission transporter 11 o koni ye kasangani kuno ngo jumadwe utukalo kletan woro samba fla ani muga ani nani olu koni willa ka bo États-Unis ka olu feno ka o kunda Sénégal jamana koni ka mi era koni konna satellite do romani keme anita ani woro de koni be a konnala ni koni wale ya fureka do ka fo Sénégal o fe ko so be munun koni wale nyuma don ta kanye shikaro ka fo uka ekipu bela jirale ma munu koni ye usindo ni bara ina wala sa abise ka kanya chukum do Burkina Faso femi karo on ka fo kasangani ordre de réquisition do koni dili ayirala ka fo ko Burkina Faso magistrat mogo nani mi olu koni la procureur fla kon bala olu koni mina blakata wajimana korea fan fela fe keren la kaya koni marabolo konnala munun koni na ubinata kata usioni karo ka fo jamana basigli ko konani o koni ubinata marfa koninta min koni mina damine walmani adamnela utkolo klita anani temeni arabado samba flani mugo nani katabla femi karo ka fo fambrukalo kleta ani sabala samba fla ani muga anani wa ko dobe se ka far o wakati yere koni jenya fene koni nka anga bi kuna foni olu koni kunche fait divers konnala akira dogo kontimeni na anga jamana fa ba koni kumindo konnala feme karo ka fo chedo ni alere koni mbora aga butigi dala walima aga firike yoro dala gudon dala ka ikunda aga suka mi yere konna ay tilmantigi la jo tilmantigi koni ayira la ka fo ko passé o koni dorame kemere koni ayela yelena tilmantigi ko fe kuma mina asira aga soda koni na ajigina ay wakelen biye de bo akuna kadi tilmantigi o koni ma tilmantigi ko ama a nefa warmisen konte kada kan yenga mo folo talindi datike do alni bioro kera ikuna o diano metakan o note warmisen konintino ko o wakati de la sache koni commencera ka iprempere karo ka fotin man bulla koni kuna ere ka barado etise ga warmisen yini koni ka warmisen yini ka ji ima tilmantigi go a karsana ma ye koni sera iga dala kama ibese ka mo do kol nyini ga ibese ka warmisen koni soro mo min bulu note war fo shitene kuna o kele na o ma benche koni ma ay prempere tilmantigi kuna tilmantigi fana ye
a jaabi ni mun ye a ko ne fa ne wɔsi de n ka wari ye n'i ko k'i tɛ a di ne ma o tɛ basi i bɛ taa n'a ye nka lahara juru kɔni don wa ne tɛ jɛn n ka wari fɛnɛ o kɔ o fɔra tuma min na o kɔni digira cɛ la min yɛrɛ kɔni a tɛgɛ sera telimani bɔgɔla ma a ye telimani bolila kɔni bugɔ telimani bolila ma kuma a ye a bugɔ a ma ala a jaabi a sina k'i ka moto ta k'i kɔ don ka taga ten nin tɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ don min kɔni na a ma tɛmɛ tile 3 bɔyanko kɔni kan cɛ nana bana ka da min kɔni na a ɲɛnama tumune kɔni kun bɛ ka bɔ a fari la u ye wulikajɔ bɛɛ kɛ ka se ka telimantigi ɲini telimantigi ma ye dɔgɔkun kelen kɔfɛ cɛ kɔni tanyana a si kɔni kun bɛ san 40 kɔnɔna la nin kɛra ale tagacogo kɔni ye o de kama ko maaw ko farati bɛɛ tɛ maa bugɔta ye ni mɔgɔ ka hakɛ de kɔni bɛ fɛ a ye i k'a d'a ma walima a y'a dilan cogo wɛrɛ la kana jɔ maa la k'a fɔ k'i bɛ garan don a la n'o tɛ a bɛ se ka kɛ ale tigi de bɛ garan kɔni don i la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ foli di Vie Jara ma a b'an ka kunnafoniya olu kɔni lamɛn kosɛbɛ wa a tɛ sɛgɛn an ka vidéo commenter la i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka foli ta ka di ma fɔ i sigiyɔrɔ la i ni ce i ka lamɛnliko ɲuman wa o kɔfɛ aw maa ma sigiyɔrɔlen kɔni kun don na an na Mali kunnafoni bɔlɔsiraw sanfɛ an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yan nɔ de an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la Ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ Ala ka an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana fintigilakaw olu fanga se.